13 17 13 ni 17 ni 15 13 22 aba sebe kana dia note ntege sebe ko fambe papier la ntado min kala blé ho yalanye ho abe papier duma were bna na were ngam sorba nyamay kam groupe na 17 aja bismillah eki ka papier dia ni tija bide sheni ni muso jigi ka minaw pa ho aya jo krefe ne ba nyama e kam ngoro di dala nyano bashi kon tila ibalatan yoro ni e sheni nangande ngani fi idenge ta ide ko di ema ke ko donga choroba nyma nyekro ko ni sonja bibla mi kantala aywa nek mi figira de gadu saw ngania dalema o ti bashe ne ba iti nyama ka bi woro bamana kan fo ya bi woro bi foto di bamana kan bi woro bamana kan ni bamba ni sheni ne madala ni bramso yando sade bi woro bamana kan ko bade be woro pa bamana kan ka nya kono ni do re tuguni nango faranga don taka baki me woro aywa nyame kam guro di bramso ne ba ibe micro joida chocolat iga kene bashi foite da iti nyama ka binani foye bawana kana binani bawana kana ay etodo micro di groupe nema ne ba or batila ne fendo nyimba da te kini ge fejbe nyumaya ko fendo be ko nyimba da te kini ge ko nyumaya ala ka mbeke ma nyumay ala ka shawra jirana micro di krango kewa Karawante iti nyama ka binani foye bawana gana deve anita soni kuma soro deve anita obe wele ko biduru o te binani nyume deve atigara faku deve aya to asebe Ala aja iga kene la ne koroke don namba ba sa kuna ya je kuna yin suro kare kono abi boli tanka nangan kalfa aulade kuna yin suro kare kono ka be boli tanka fuka tanza anta sifla ne reta do mu ke tugum na bleu aywa anga tentigu bi anga polsu bi ame fol duma ko uni baranga tentigu amu foko sube nankal fan dola kata so antene ba iga kene yoro bash kon tela bi wolon fla ba manaka me fotugo di e mase ko javido allah ala ka shawra jirana in braji ante nyaro bash kon tela ne fendo nyi bada te kini ge fejbe saka ne fendo nyi bada te kini ge fejbe ala ka shawara jirana aywa nga torobaw ala ka shawara jirana ni braji wati sela komi dibi dona kaba mamunu gaina amgo be papier là pour que ku tofo 23 24 comme wati c'est là kaba voilà amblasra aina ay nimsa tala
aja ache nyoro basi kon tila Bashi foyi tɛ na. ha Awɔ. ni fɛn dɔ ye diɲɛ kɔnɔ fɔlifɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ɲɛna diɲɛ kɔnɔ fɔlifɛnw na Fɔlifɛn min nana diɲɛ kɔnɔ. kana fɔ bala dɛ maa caman bɛ se o dɔn de la Jidunu. ko citinu ala ka sɛwɛrɛ jira an na i ni baraji aja i ka kɛnɛ bi kɔnɔmanakan fɔ ye Bi kɔnɔntɔn bamanankan. dɛbɛ nin tan o ye 50 ye ala ka sɛwɛrɛ jira an na i baraji Salif i ka kɛnɛ Musa bijouterie nka n bɛna fɛn tɛ n ko a kunna a t'o sɔrɔ a bɛ n dɔn ka kɔrɔ hɔ Musa Salif ne fɛn dɔ de y'a fan bɛɛ da ye fɛn jumɛn ɔhɔ ka sɔrɔ a jaabila sisan ala ka sɛwɛrɛ jira an na i ni baraji ayiwa i ni baraji waati sera k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ inshallah siɲɛ wɛrɛ an bɛ nin kɛnɛ in sigi Sangolo ne b'a ko Sangolo ala ka sɛwɛrɛ jira nin bɛɛ ye sɛni nɔfɛ tɛ ko ye nin bɛɛ ye sɛni nɔfɛ tɛ ko ye ani musow jigi ka tasa an bɛ foli di u bɛɛ ma maa minnu gagnera a ye na ni papier an k'u tɔgɔ wele ka a bɛ se ka bisimila n balimaw an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn an minnu nana an ka nin kɛnɛ in diya an bolo ni Allahu Taala sɔnna a ma inshallah kalo saba an bɛ nin kɛnɛ in sigi nin y'a daminɛ ye an bɛ wele bila an ka zikiridala caman ma o bɛ na nin kɛnɛ in ɲɛnamaya komi nin cunna de o de y'a to a ko kɛla ta kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ ma maa o maa bɔla a ka so ka na cun an ka ŋana kɛnɛ na an b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye ala ka si ni kɛnɛya d'an n'aw bɛɛ ma ala k'o kɛ kira bonya kosɔn sɔli ala rasuli maa minnu gagnera an bɛ n'u tɔgɔ wele sisan ka cadeau di u ma maa minnu b'u ka cadeau di an b'u fana tɔgɔ fɔ olu fana bɛna cadeau di u ma n'ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan n'ala sɔnna a ma nin kɛnɛ in bɛ bɔ aw ye tumasi o tumasi 20h30 sirifila sɛbɛn sanfɛ n'o de tun ka bɔ heure ye 20h30 u b'a redivision kɛ mardi 17h30 ni ala sɔnna a ma a yɛrɛw bɛna a ye a ye baara ɲuman min kɛ an bɛ an ka sponsorow fɔ an jigibaw an dɛmɛbaw n'o de ye Jalo musow jigi filakɛ u ka minɛnw filɛ nin n'o de lajɛlen bɛ a dɔn Karijatu ni an b'a dɔn cogo min na ale ye Jalo musoman ye Jalo yɛrɛ an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn a filɛ nin ba fila kun na nin Jalo ale de ka minɛ ye ninnu ye Bamakɔ misiriba kɔrɔyanfan na an bɛ Musa bijouterie fo a ka chaîne fila kɛrɛfɛ nin ale de ye chaîne 4020 d'a ma a bɛ bɛn 80 ma Hayidara kanu min bɛ ale la o kama an k'o di mɔgɔw ma Fufalaki Musa an b'a fo ka waliɲuman dɔn a fana ka minɛ filɛ nin a cɔngɔlen bɛ rue Brielle Deli la n'i sera yen ko rue Brielle Deli carré u b'a jira i la Musa cɔngɔlen bɛ yen a bɛ taa minɛnw ta fo Indi chaîne ta fo Indi ka n'a di mɔgɔw ma sɔngɔ damatɛmɛ ja la a yɛrɛ ɲɛ bɛ ninnu na n'i ye nin don i kan na hali ni maa min ɲininka hali gabakuru n'i tɛmɛn'o la o b'i ɲininka k'i ye jɔn ye hali ni a y'a lajɛ a bɛ cogo di o tuma na an bɛ Musa fo ka waliɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma maa minnu gagnera ŋana kɛnɛ na u tɛna nimisa fiyewu donbolo bɛna d'u ma a yɛrɛw bɛna ye sisan Fatumata Jakite k'a bisimila kɛnɛ kan ale welelen don k'a ka na kɛnɛ kan Fatumata Jakite Fatumata Jabate Aminata Kulibali o fana welelen don Aminata Kulibali awɔ a b'a da fila ma maa min b'u ka cadeau d'u ma an b'u wele ka na o bɛna cadeau d'u ma Musa na i ka chaîne tagabara kelen di Fatumata Jabate ma dɛ pa a ye tagara fɔ Fatumata Jabate ko Musa Fatumata Jabate ache Assalamu alaikum. wa alaikum salam Alhamdulillah. An bɛ tun ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Usmane Madane Serifo Hayidara fo ale yɛrɛ de kanu kama wallahi n donna nin na n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Usmane Madane Hayidara ye mɔgɔ b'a kɔ dɛ nka mɔgɔ si tɛ ko a la belebele don an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an y'a kanu kɛnɛ mun kan o ye ɲa ye fo lahara an b'a kɔ tun ka kanubaga bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna an ye layidu fɛn fɛn ta k'an m'a k'a ye an m'a k'a ye an y'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ bawo dɔw ma d'a ko la k'a fɔ ko ko nkalon don ko k'a tɛ sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la a ditɔ filɛ
ale mun fɔ ko 4 do la nin ka ca ni 4 Haidara kanu kama bi ne yɛrɛ 8 ani 10 ani 6 de bɔ ka di tunga mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma 6 ani 8 ni 10 fu falaki nin gene nga siyɛn wɛrɛ ta e bi jama yawo ay nin di nin ma ne ba jabate ni nisɔndiya siyɛn ni 8 ta de filɛ ka di ma nisɔndiya jumɛn de b'i la jam bere nan kene ke ate foka ba I yɛrɛ ɲumana n'an ko k'an b'a nisɔndiya fɔ an bɛ kasi mais ji yɛrɛ cira ɲɛ kan yɛrɛ ala barika la tiɲɛ yɛrɛ la ne ka ko bɛ n yɛrɛ ne tɛ se ka ɲɔgɔnna san n yɛrɛ ye awɔ ala tunga e ko ji ciri ɲɛ kan wallahi Haidara kanu kuma n tilala ka siyɛni dɔwɛrɛ di ma mun valeur 4 ye n bɛ kalo 6 di ma kalo kalo n'i bɛ fɛ ka ko n b'a di ma n b'a k'u ye fu falaki k'a di ma Haidara kanu kama n'ala ye lɛnni dɔ yira n na i bɛ se ka taga minɛ biɲɛdeli la n y'o fana fara kan nanga ni yɛlɛba kelen kɛ dɛ maaw na nin ye sa o ne ba siyɛni 8 ta kɔfɛ ka 4 ta wɛrɛ d'a kan k'i ka t'o fana minɛ i ka taa a b'a ko ka d'i ma fufalaki tunga sababu la a Seyidi Sherif Usmani Manan Haidara sababu la bisimila sigi sigiyɔrɔ la ale jɔn ye an ka taa Mimi Kulibali ayiwa ne ba ale fana gagnera Aminata Mimi Kulibali ayiwa an balimamuso min y'a sɔrɔ a tɔgɔ ye di Aminata Mimi Kulibali ka bɔ Dar Salam ale ye question min sɔrɔ n'o de ye ko diɲɛ fɔlifɛn fɔlɔ ye fɛn jumɛn o de ye tɛgɛrɛ tun bɛ fɔ dɔn tun bɛ kɛ tɛgɛrɛ de kɔrɔ tɛgɛrɛ kɔfɛ o sɔrɔla ka na ni fɔlifɛn tɔ ye a ka cadeau d'a ma Musa kuma jumɛn b'i jɔrɔ k'a di nin na kumakan min bɛ ne bolo toujours nisɔndiyalen don wari tɛ bawo tunga in kɛnɛ kan an tɛ ko caman dɔn mais nin kɛnɛ kan an b'a bɛɛ dɔn sisan i n'a fɔ mandɛmɛni 100 ani tɛgɛrɛ ne yɛrɛ tun tɛ tɛgɛrɛ dɔn k'a fɔ k'o ye diɲɛ fɔli fɔlɔ ye nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn vraiment mɔgɔ minnu ye nin fɔ an ye an b'u fo u ni dɛmɛ ka kan u ni nisɔndiya ka kan o de kama tunga yɛrɛ kanu kama ne yɛrɛ nin cadeau in kɛ Usmani Madan Sherif Haidara kanu kama toujours n bɛ Haidara kɔ n b'a fɛ n y'a kanu ayiwa Musa wala hali ni ma tɛgɛ di bilen ne de b'i la tunga sababu de nin bɛɛ ye ka siyɛni 8 falaki ne ba nisɔndiya jumɛn de bɛ yɔrɔ nin na ne sewalen don kosɛbɛ cadeau in bijou a bonyana ma hali bi ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'a yɛrɛ ka fɛnw jago jidi kosɛbɛ an ka émission ye ala k'an sen se a kɛnɛ kan k'a caman kɛ ne tɛ se kuma la i tɛ se kuma na nka i se la seni minɛ kɔni na ko ale tɛ se kuma na nka a kɔni sela ka seni kɔni minɛ ayiwa ne ba i ni baraji merci ala k'i sara Musa i bɛ fo i danbɛlɛ i ɲɔgɔnna bɛ ne bolo yan n'o de Siri Danbɛlɛ n terikɛ don n terikɛ sɛbɛ Solomani Dumiya a bɛ kɛnɛ kan yan n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'i m'a wele ko n wolowolo terikɛ Siri Danbɛlɛ n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Solomani Dumiya ale de ye fɛn min lamɛnna k'a ɲini n'o de ko fɛn dɔ bɛ a fan bɛɛ de da ye tasuma ale y'o jaabi ani Kasim Darame Solomani Danbɛlɛ waati Sɛbɛkɔrɔ Sɛnbɛ Jalo Kasim Darame musow jigi Jalo n b'a dɔn Jalo Sɛbɛkɔrɔ pari bɛɛ bi Solomani Dumiya Jalo n y'a dɔn basi kɔni t'e la ale bɛ bɔ ni arabu barada ye ni bɛna di jɔn ma ayi kan nin di ne ma sa Solomani Dumiya ale bɛ bɔ Bakɔni Janginɛbugu la awɔ Kasim Darame bisimila ale bɛ bɔ Samɛ o mina a ka ɲi Kasim Darame ale bɛ bɔ Samɛ Solomani Dumiya ale bɛ bɔ Bakɔni Janginɛbugu la Kasim Dumiya ale bɔ Samɛ Kasim Samɛ ka bɔ foya kana foya Kasim ala k'i sara Solomani Dumiya i ka cadeau filɛ nin ye Jalo fɛ Jalo
kado itakurunya flat meni biyoro nous sommes déjà dans le nous sommes déjà dans les erreurs. Mais une question amène à black télé la mat. Nous sommes déjà revenu. Hadra est kanu koson. Ni bardan ni chema. Hadra. Aitara kanu koson tuguni o kelena. Ni barada bi safu wa durude. Ama fama ko arabu barada. Ni mbika sokono. Pati sangana hal ni miya kuno ta kumbo ble kada ka barada ayre nya ba tinya ko tuguna bo fo Dubai kana di mo ko ma songo de mat majala. Man ni mine ni son judgment ni bila ayi ni ke shirfu ke kanu kama ka duluki babe kana so fika ka duluki ba doni o kele ma here bi ni son judgment ni bila ka bara ala ka barka do ala ka shini kene do ankara mo ko ala ka liman yo jit are ka bara ala ka sota bolo ala kra bay horoma no so jammena asaka foka sadana kira ro ko sole ala nabi aga usman laba min ga kashi kene ka ne ta kashi sokono sat ala ki sara ni baraji kene bi bolo ni baraji merci ambalma ke kabo same ale nana jabili ke no de ko fenobe ni Kasim Drame ni be kuma fe abi jabi laki ka la kasro data fe no edungare ale o jabanye temsendo wa ni nyona de la kan jabi awne kajolo madu silaka deme konana nama wole ko monsieur le maire o fana de ni kelen jabi me ale fana yo jabi bibula dayna tunga kan ngana kene ka ma fo ka walmando wala ka shini kene adama ma mimina o kado di amuto ka fo ko jalo musoma no de a jole flankora ya jalo musoma ni soja me ko jugale yo ya bi yelela ni soja mbala ka kado di ambalma kema aka do fa yola bismillah fugandi ni ya yɛrɛ ka fugandila ne o ka ɲi kosɛbɛ o dilan mali la yan ni ye si ni sida a bɛ taa nin d'a ba ma a ba bɛ tobili kɛ ne nin ye a yɛrɛ bɛ n doroki don ay ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na cogo min na cɛ ay tɛgɛrɛ fɔ a kun e na kɛ duwawu den wulada in na a na kɛ duwawu den dɛ n'a ye nin d'a ba ma a bi si ka duwawu k'a ye nisɔndiya jumɛn de b'i yɔrɔ nisɔndiya mun bɛ ne yɔrɔ la a tɛ se ka fɔ ka ban ne bɛ foli kɛ Ismail Sherifu Madani Haidara ala ka sitan kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman ala ka cunga ala ka taa ɲɛ ala ka a bɛna kasi koyi ala ka bɛmɛ k'a ni baraji a y'a teliya cogo la Jalo aw bisimila kɛnɛ kan aw bisimila mɔgɔ kelen wɛrɛ bɛna wele Mariam Sidibe awɔ e bɛ se k'i jɔ Mariam Sidibe ko a ka Abo Traoré Bolibana Mariam Sidibe Abo Traoré Bolibana Mariam Sidibe Travella Bolibana no y'an kɔrɔ ya n'o bɔla Musa Kane wele Musa Kane ko a bisimila kɛnɛ kan ale bɛ bɔ Lasa awɔ ale bɛ bɔ Lasa ale fana Lasaka ye awɔ Lasakaw y'an ka fɛn bɛɛ minɛ an na bi Mariam aja Mariam Gayna a bɛ di awɔ ko nin bɛ di Mariam ma ka d'a kan ale ye muso ye chaîne garantie bɛ di Mariam ma Mariam Musa Mariam nisɔndiya jumɛn de bɛ yɔrɔ a d'a ma Musa nin ye chaîne qualité jumɛn ye an b'a fɔ nin chaîne de ma ko 2 grammes ne bɛ bɔ ND n'a nɔgɔra a bɛ lami n'a ka di i b'a bila barikatigi ji la ka kucukucu o y'a ko bannen i b'a don a bɛ komi sanu an bɛ artiste caman ye télé la ne ne b'o kana ko artiste caman bɛ télé la ko ni ɲɔgɔnna de b'a kana o bɛna di nin ma fufala k'i tunga bonya kosɔn nisɔndiya jumɛn de b'i la nisɔndiya bɛ ne la ne bɛ foli kɛ Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara a n'a denmuso Nafisa ka foli k'a denw bɛɛ ye ayiwa i ni bisimila i ni baraji taa i ka t'i ka chaîne don i ka disaba biri a da la o nisɔndiya bi i ni baraji Musa Kane ka bɔ Lasa Musa ayi aja e k'o d'a ma aja ka don a ɲɛfɔ halisa an bɛ kuma kelen de kan nin kɔni ye fugan de bon ne b'a fɛ denw bɛɛ ka kɛ dugawuden de awɔ ɲini kosɛbɛ awɔ aja ko k'a bɛ fɛ den bɛɛ ka kɛ dugawuden ka d'a kan n'i ti fɛn di ba ma dangaden ti tɛmɛ e kan nka n'i taara nin d'a ma a na si ka dugawu k'i ye karamɔgɔkɛ dugawu ye minɛ wulada in na aja sababu la n'an b'a wele ko musow jigi ala k'i sara i ni baraji nisɔndiya jumɛn de bɛ ne nisɔndiyalen ba de bi n kɔntalen don
bena ta ota mi fol ka nga karamogo ba lamay fahimul fahama shamsul sumusu baharul buhuru farir dawa wa wahidu asad sharif usman madan haidara ala ka sijan kenada ma kado indi mi fol gu bela jeli ala ka nu sara ni fugain abe muso furu ka to ababulo longa fugan dere ni nga muso furu be ka soro fugan ba ababulo ko fugain nya ko jugu kamele be muso furu ka soro fugain ba babulo ka soro amatnye fugain nya ko jugu aja ala ki sara ye fasada idara la inan to soro ko fe inshallah ini baraji kamufu ini baraji balbaw ala ka shawara jirana aywa bismillah ala ka shawara jirana nala sona ma kalo saba nin kɔfɛ inshallah amina ni kɛnɛ sigi tuguni nin togo kelen na ami anda do ala ka wala wala ye amanga sponsoru fo Musa Dambele Musa Bijouterie amafu fo Ribriel Doli la ka Jalo fo Jalo mi yan tɛmɛ ba bay Jalo mi nana ye contrat caman se ɲɔgɔn fɛ Jalo amafu ana furumuso bu ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko ala ka n'u sara ala ka hɛrɛw didi an bɛ foli di Motiba Maltel dala Motiba ma fo ka walimano ala ka sini kɛnɛya da ana fana ma a bɛ Maltelu ni ordinateur ni fɛn a b'u le feere Motiba ma fo ka barikada balimaw ani baraji ala ka sawura jira an na wa salam ani baraji merci